والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد النبي الأمي الكريم الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bi sɔgɔmada jumaduyana an n'an ka émission an bɛ ka tɛmɛ n'a ye n'o ye Madarasatou Nurul Huda, n'o ye Nurul Huda a kalanbulon ye ka se ka silamɛw la faamuya hiji cogoyaw la ani hiji labɛnw na ka kɔn hiji yɛrɛ ɲɛ i n'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye cogoya min na ko arifuni qabla an ta'budun fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budin. A ko an k'ale Allah subhanahu wa ta'ala dɔn yanni an ka bato. A ko n'an m'ale ala dɔn an b'ale bato cogo di? O kuma silamɛya baara bɛɛ lajɛlen a bɛ dɔnniya de bolo. O de la Alakira b'a fɔ an ye a ka hadisa jɛ la sallallahu alaihi wa sallam a ko khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. A ko aw la maa sɔn hɛrɛma maa min ka fisa maa bɛɛ lajɛlen o de ye maa min n'a ye kuranɛ kalan k'a dɔn ni ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya la. O kibaruya kɔnɔna la kuma wo kuma n'a bi bɔ alimamu ni karamɔgɔw da bɛɛ lajɛlen ye Allah subhanahu wa ta'ala ka kuranɛ de ani Alakira ka hadisa jɛlenw. O kuma bi sɔgɔmada in na an bɛna wuli ayiwa an ka walanda a babu hakɛ min na i n'a fɔ an tɛmɛna tawhidu kan ani ŋaniya ani tawba ani ala ɲɛsiranya ani adamaden yɛrɛ n'i bɛ taa magan i kan ka taa ni wari jumɛn de ye magan n'o ye wari jɛlen n'o ye halala ye. N'i bɛ taa magan fɛnɛ i kan ka labɛn jumɛn de sabati n'o ye wasiya ye. Wasiya juma tɛmɛnen an da sera ale ma nka bi an bɛna wuli fɛn min na o de ye ladilikan a 6nan ye arifq bi ikwanihi alhujaju. O de ye silamɛ n'i bɛna taa magan i k'i jija i ka kɛ mɔgɔ dusukun magama ye i ka hinɛ hijiden tɔw fɛnɛ la i kana taa magan ni kana gɛlɛya ani juguya k'a ɲɛsin hijiden tɔw ma. Ako arifku fil umuri kulliha mimma amara bihi ash-shar'u. Yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallam inna allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa yuti ala rifqi ma la yuti ala al-unfi wa ma la yuti ala suwahu. Ako kamagaya ka hinɛ o de kan ka kɛ silamɛ i ka bato baara bɛɛ lajɛlen hinɛ kan ka k'a la. Sariya o de ɲini i fɛ. Nabi ɲuman b'a fɔ an ye n'o ye Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a ka kan ka dɔn k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ hinɛ wa maa o maa ni b'i hinɛ Allah subhanahu wa ta'ala b'i fɛ. A ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛ fɛn di maa ma maa min bɛ hinɛ a tɛ fɛn min di maa kana gɛlɛn ma a tɛ fɛn min di maa min n'a ka jugu n'a dusukun ka gɛlɛn. A ko Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ fɛn di maa ma maa min n'a bɛ hinɛ a ma ɲɔgɔn na a tɛ min di a ɲɔgɔnna ma. Ako yajibu ala al-haji an yurafika bizmalaihi wa rifqatihi wa sa'ir ikwanihi al-hujaz wa li rifqi bihim mazahiru. Ako wajibi de do e maa min m'a fɛ ka taa magan wajibi de do e hijiden kan walima n'i b'a fɛ k'i ka maa bila ka taa hiji i k'a kalan nɔgɔya la i k'a kalan hinɛ la i k'a kalan dusukun magaya la k'a yira la n'a taara magan a ka hinɛ ayiwa a teriw la ani maa minnu bɛ agence kelen na ani maa minnu ye jamana kelen mɔgɔ ye ani maa o maa n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maka n'a o ye hijidenw ye a ka hinɛ ta ka nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ. A balima hijiden bɛɛ i ni min ye nationalité kelen ye o i ni min tɛ nationalité kelen ye o i ni min bɛ kan kelen fɔ o i ni min tɛ kan kelen fɔ o a bɔra jamana kelen na a ma bɔ jamana kelen na o a bɛ agence kelen na walima a tɛ agence kelen na madama n'a bɛɛ de ye hijiden ye o kuma wajibi do e kan i ka hinɛ tɔw la i ko o baara ɲɔgɔnya ayiwa ni nɔgɔya ye. A ko nɔgɔya min fana filɛ nin n'an da sera a ma jɔyɔrɔw de fana b'a la. An bɛna an da don a la k'a walawala dɔɔni. A ko Adamu
muzahamatihim inda adai almanasiki wa ba'du nasi la yaqtarisu lihaza al'amra fayahdusu min az-zihami wal kitali ma la tuhmadu ukbahu. Ako anyinne no hiji den fe ibalma hiji den ini munu men ɲɔgɔn ka sere kulu kelen na makan i kan'u kuru i kan'u tɔɔrɔ hiji baaraw la n'o ye tawafu ye Safa ani Marwa o tagamaw la surtout Mina yɛrɛ o sigi ani Arafa kɛnɛ kan alisilamɛw gɛlɛya dan don dɛ. O kuma ni i balimaw hiji denw n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na i kan'u kuru n'i ye dɔw ye tawafu la wallahi i yɛrɛ dabalila b'i ba a bɛ k'i kɔnɔ ko kɛlɛ de daminɛna. Ɲɔgɔn bolokuru ani ɲɔgɔn digi hali dɔw tɛ se ka kalan yɛrɛ kɛ ala ni mɔgɔw digili fɛ ani mɔgɔw ɲɔnni fɛ ani kuma caman fɛ dɔw yɛrɛ bɛ nin sugu yɛrɛ dɔw kɛ n'i bɛ tawafu la nin si tɛ bɛn hiji la i b'i ka baraji bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa adamaden dɔw bɛ olu yɛrɛ mago tɛ nin na yɛrɛ mago foyi tɛ nin na u bɛ taa ɲɔgɔn korun kɛ dɔw yɛrɛ bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ wallahi hali yɛrɛ b'a bila i kɔnɔ est ce que silamɛ yɛrɛ bɛ sɔn ka nin baara sugu kɛ. Donc an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na yani an ka taa Maka an ka jija ni nin jogo ninnu banna an ka jija ka nin jogo ninnu sama ka bɔ an na kana kɛ komi i bɛna taa Maka i b'i ka so de kɔnɔ e y'i ka dutigi de walima ayiwa e ye maramɔgɔ e bɛ ka maaw de mara i ka du kɔnɔ cogo min walima i ka jamana kɔnɔ cogoya min na a kana k'i kɔnɔ ko n'i taara Maka fɛnɛ k'i bɛna taa mɔgɔw mara o cogoya kelen fɛnɛ na o tɛ bɛn hiji la. A kana k'i kɔnɔ ko Maka fɛnɛ k'i ka salon kɔnɔna de don walima i ka dukɛnɛ de don walima ayiwa i ka jamana kɔnɔna de don o tɛ. Maka in ala de ta ye Maka in batokɛyɔrɔ de a bila i kun na diɲɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Maka diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Maka donc f'an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn minɛ ayiwa ni nɔgɔya ye nka dɔw b'a fɔ n ye n ka wari de bɔ dɛ ne ye n ka wari de bɔ karisa ma fisa ne ye a ye wari min bɔ man ca ne ta ye o kuma ne t'a ja la. Dɔw bɛ taa kɛ fadenya yɛrɛ dɔw b'a kɛ sinaya kɛ yɔrɔ yɛrɛ ni si tɛ bɛn a ko a filanan in jumɛn al-afu amman sara minhu khata'un alayka yaqulu Allahu ta'ala wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulakaha illa allazina sabaru wa ma yulakaha illa zu hazin azim sadaka Allahul azim. Asilamaw ako anyinne no heji den fɛ i ka yafa maaw ma kabini i bɛna labɛn kɛ k'i bɛ taa Maka i k'i yɛrɛ deli yafa la dɔw bɛ yen olu tɛ yafa mɔgɔ ma dɛ dɔw kɔni n'i ye ko k'olu la dɔrɔn b'a fɔ k'u y'u ta to ala ma n'i ko karisa yafa ma ko k'a tɛ yafa o kuma n'i bɛna taa Maka kan ɲininen do i fɛ i k'i yɛrɛ deli ayiwa yafa la ni mɔgɔ min filila ka ko k'i la Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye a ko ɲuman ani juguman olu man kan dɛ a ko i ka ɲuman i ka juguman i ka ɲɔni ni ɲuman ye ni maa ye juguman k'i la sisan e k'a sara ni ɲuman ye n'o kɛra hali n'o y'a sɔrɔ i juguya b'a tigi la walima i ka ko ka gɛlɛ a tigi la i b'a ye a tigi bɛna kɛ i kanubaga de ye a tigi bɛna kɛ i teri de ye a ko wa nin baara in min filɛ nin mɔgɔ si tɛ se ka nin kɛ nin jogo in mɔgɔ tɛ se ka nin jogo in baara kɛ fo n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ minnu n'u sabalilen don fo n'a kɛra mɔgɔ ye ala ye jɔyɔrɔba di mɔgɔ minnu ma ni kuranɛ aya ni kuranɛ nasi jɛlen de ye k'a fɔ silamɛw ye hijidenw a ka yafa ɲɔgɔn ma kabini i bɛ bɔ yan i sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen i baarada minnu bɛ yen i teri minnu bɛ yen kan ka don olu kan karisa a ye yafa ma ka sɔrɔ hali u ma fɛn yɛrɛ k'i la i ka taa yafa ɲini u fɛ a bɛ daminɛ kabini yan n'a sera maison de ajiw la formation kɛnɛw kan kuma dɔw la ayiwa a bɛ taa maison de ajiw yɛrɛ la boloci yɛrɛw la vaccination yɛrɛw la a bɛ jɔ aranw na kuma dɔw la i b'a ye tɛmɛtɔ mɔgɔ dɔw b'u gosi i kun walima e jɔlen ara la mɔgɔ dɔ bɛna ko dɔ kɛ i k'i yɛrɛ deli o yafa ninnu bɛɛ lajɛlen na walima n'aw donna saliw yɛrɛ kɔnɔ formation kɛ yɔrɔ ninnu na i b'a sɔrɔ e mana wuli ka taa yanni kana i bɛna sɔrɔ dɔ sigiyɔrɔ la i kan'o kɛ kɛlɛ ye i b'i yɛrɛ deli nin baara ninnu na yafa la k'i yɛrɛ deli ayiwa sabali yɛrɛ fɛnɛ na yanni ka taa Maka o ɲininen don hijiden bɛɛ fɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan i ye jɔyɔrɔbatigi de ye i ye dɔnnibaga de ye i ye alimami de ye i ye faama de ye kan'i ka titiri yira
madama ne e kɔni ye hiji ŋaniya siri ka ban dɔrɔn titre min b'i la alimamiya titre min b'i la karamɔgɔya titre min b'i la dugutigiya titre min b'i la ministeriya titre min b'i la i ye député de i ye maire de i ye nafolotigi de ye i mana kɛ jɔyɔrɔbatigi o jɔyɔrɔbatigi ye majama ni hiji kɔni n'i y'a ŋaniya siri ka ban dɔrɔn titre min b'i la i b'o dulokiba bɔ k'o bila k'i ni maa bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye pour que i ka hiji bɛ se ka kɛ alhajjul mabrur hiji sumalen cogoya min na asilama nin baara min filɛ nin a ma nɔgɔn dɛ mais ni mɔgɔ min sera ka kɛ ala y'o de fɔ ma yulaqaha a ko mɔgɔ si tɛ se ka nin baara in kunbɛn mɔgɔ ye ko k'i la mɔgɔ ye juguman k'i la ka yafa tigi ma a ko illa fo n'a kɛra mɔgɔw ye alezina mɔgɔ minnu illa lezina sabaru fo mɔgɔ minnu sabalila a ko wa mɔgɔ tɛ se ka nin baara ninnu fɛnɛ kɛ ka yafa maaw ma i y'a faamu u bagari ma u ye ko ta k'i sɛgɛrɛ fo ala ye jɔyɔrɔba di maa min ma o tuma an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ n'an bɛ taa magan ala ka sabali ala k'a di an ma n'an bɛ taa magan ala ka jɔyɔrɔ di an ma an dusukun na an bɛ se ka sabali maaw kɔrɔ ayiwa jɔyɔrɔ min fɛnɛ la an b'a ɲini ala fɛ n'an bɛ taa magan fɛnɛ ala ka yafa ala k'o nɔgɔya an ma ka yafa an balimaw ma kabini aéroport la ka yafa an balimaw ma avion kɔnɔ ka yafa an balimaw ma hôteliw la ka yafa an balimaw ma n'an bɛ tawafu la n'an bɛ sɔfa ni maruwa ka yafa an balimaw ma ziyara kɛyɔrɔ yɔrɔ na k'i deli nin bɛɛ la alisilamɛw wallahi i mana taa magan ka dɔw ye i bɛ kabakoya u la kan wallahi u ka titiri u b'u ka titiri de yira ne de ye karisa ye ne de ye karisa ye o tɛ mɔgɔ t'i ka titiri yira ala subhanahu wa ta'ala la dɛ mɔgɔ t'i ka titiri i t'a yira i y'a faamu ala bato yɔrɔ la o tuma an bɛ min fɔ mɔgɔw ye an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na وقد قال علي رضي الله عنه من لانت كلمته وجبت محبته وينكما كان من سيدنا علي لا كرم الله وجهه على علي من يدا بنيا ako maa min n'i ka kumakan magayara ako i kanu wajibiyara mɔgɔw kan maa o maa bɛ kumakan nɔgɔman fɔ mɔgɔw ye maa o maa bɛ kuma ni sabali ye maa o maa bɛ kuma ayiwa ni nɔgɔya ye maa o maa bɛ kuma ni bonya ye wallahi i ko bɛ diya maaw ye i ko bɛ diya maaw ye e ma hijiden dɔw ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Maka n'u ye teriya sama o teriya bɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se u ka saya ma o bɛ sɔrɔ mun fɛ kumakan duman o bɛ sɔrɔ mun fɛ nɔgɔya o bɛ sɔrɔ mun fɛ jogo ɲumanya o kuma Seydina Ali y'o de fɔ karamallahu wajhahu ko man lanati kalimatuhu wajabati mahabbatuhu a ko ni maa min n'i ka kumakan n'a nɔgɔyara n'i ka kumakan magayara a ko i kanu wajibiyara o contraire ye jumɛn ye ni maa min ka kumakan gɛlɛyara dɔrɔn ayiwa i juguya o de bɛ da kɛnɛ kan maaw tɛ k'i fɛ kuma bɛɛ de bɛ pɛrɛn maaw kunna i tɛ yafa mɔgɔw ma i b'a fɔ e de ka jɔn ye maaw ye walima e de bɛ ka maaw mara dɔɔni dɔɔni i bɛ girin maaw nɔfɛ a ko n'i kɔrɔ mɔgɔ nasɔn ye ayiwa magan sira kan i tɛ teri sɔrɔ dɛ a ko man yahrumu rifqa yahrumu alkhayra kullahu a ko ni mɔgɔ min n'i ye hinɛ ni hinɛ ye maaw ma jɛ a ko i ye hɛrɛ bɛɛ jɛ hinɛ mana maaw ma jɛ maaw ma tɛ hinɛ maaw ma tɛ yafa maaw ma tɛ kuma nɔgɔman fɔ maaw ma tɛ silamɛw minɛ ni nɔgɔya ye k'i ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɛ e b'i jɔ maa dɔ la wallahi n'i ye kuma ɲuman fɔ ye walima n'i nɔgɔyara o tigi ma i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ e yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye mɛ n'i ye mɔgɔ ye dɔrɔn a ye cogo ni bolo dɔrɔn ka sin ka jɔ ala ten ka a ye k'i b'i fanga yira a la walima i bɛ kana gɛlɛya yira a la i b'a sɔrɔ ala kelen n'o ka jɔyɔrɔ min di o tigi ma a n'a ka dɔgɔya e ɲɛkɔrɔ wallahi ala m'o ɲɔgɔn ba kelen d'i ma a ko ina rifqa la yakunu fi shay'in illa hanahu a ko hinɛ ma don foyi la f'a k'a masiri ni hinɛ donna kumakan na a b'a masiri ni hinɛ donna adamaden i ka baara la a b'i ka baara ɲɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ni hinɛ donna hali adamaden i ka wajulu cogoya la i ka formation cogoya la hali i ka agence mɔgɔw minɛ cogoya ni hinɛ donna la wallahi a b'a masiri wala yanzi'u min shay'in illa shanahu a ko ni hinɛ bɔra fɛn o fɛn na a b'a cɛ juguya e tɛ se ka kumakan ɲuman fɔ mɔgɔ ye e tɛ se ka kumakan duman fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min mana kuma fɔ ye i b'o tigi jaabi ni kumakan goman ye wallahi a b'i cɛ juguya mɔgɔw ɲɛkɔrɔ mɔgɔw t'i ka baara u t'a kanu donc nin ɲininen don silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲininen don hijiden bɛɛ lajɛlen fɛ surtout anw minnu ye agence tigiw ye anw minnu ye alimamiw ye anw minnu ye guidew ye
anw de kan ka exemple yira mɔgɔw la anw de kan ka exemple yira mɔgɔw la mais agence sigi dɔw bɛ yen walima guide dɔw bɛ yen alimami dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔw nɛgɛ Mali la yan ka kumakan ɲumanw fɔ agence tigiw u b'i nɛgɛ nka n'u bolo dar'i ka wari kan ka ban alisalamɛw n'u bolo dar'i ka wari kan ka ban u tɛ kumakan duman yɛrɛ f'i ye bilen yɛrɛ hali u t'u ɲɛkɔrɔ ja i kɔrɔ ka ban o tuma o jogo min fana bɛ ayiwa agence tigiw la o jogo min bɛ formateurs la o jogo min bɛ guidew la o fana k'o jogo u k'o bila o k'o jogo bila n'i ye mɔgɔw ka wari minɛ e ye mɔgɔw ka wari sɔrɔ ka ban yanni i k'u ka wari sɔrɔ i kun b'u nɛgɛ i bɛ kumakan duman f'u ye i y'a faamu i bɛ nɔgɔya k'u ye mais kabini e bolo dara wari kan ka ban dɔrɔn alhamdulillah ko karisa sɔrɔla ka ban e mago foyi t'a la bilen n'a ye kuma ɲuman fɔ e b'o kɛ kumakan jugu ye donc an b'o ɲini agence tigiw fana fɛ u kan'o kɛ dɔw fana bɛ yan nɔ n'aw bɛ Mali la yan nɔ u bɛ baara nɔgɔya e bolo e yɛrɛ kɔni b'a fɔ alhamdulillah anw ye agence ɲuman sɔrɔ nin ye dɛ alhamdulillah anw bɛna lafiya mais wallahi ni n'olu tigi bɔra Bamakɔ yan nɔ n'aw cunna Saudiya jamana kan e ɲɛ t'i da olu kan bilen yɛrɛ i ɲɛ t'i da o kan bilen wa n'i kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye u b'a fɔ non moi je n'ai pas de temps tɛ ne bolo karisa ne t'aw ta ɲɛ sa a ka ko negebɔlen don vraiment o tɛ silamɛya ye i ye mɔgɔw nɛgɛ formation na yan cogoya min na Mali la i ye mɔgɔw nɛgɛ yan cogoya min na maison de haji kɔnɔ i b'i jija fana ni n'o taara Makan i ka to ayiwa o jɛlenya sira kan i ka to nɔgɔya sira kan alisilamɛ alhamdulillah o yɔrɔ kɔnɔna anw bɛ an balimamuso a n'an ba n'o ye madame Gidi Haja Salimata Jara an b'a fɔ o yɔrɔ la ani nisɔndiya min bɛ bɔ Mali la yan a n'o nisɔndiya kelen de bɛ taa Makan a n'o nisɔndiya kelen de bɛ segin ni hijidenw ye ka na n'u ye maison haji la fo bɛɛ lajɛlen k'i ka minɛn sɔrɔ kelen kelen k'a ban vraiment o jogo kɔni b'a la an b'a ta n'o ye dɛ ani nisɔndiya min bɛ Mali la n'o de bɛ taa Saudiya la an bɛ hiji baara bɛɛ kɛ a b'o nisɔndiya kelen de la sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ don a ka hijidenw kan k'u ɲininka u ka lahalayaw la i y'a faamu ni min man kɛnɛ a bɛ dɔgɔtɔrɔw wele ka na i y'a faamu ni dɔgɔtɔrɔ dɛsɛra min na a bɛ alimami yɛrɛ wele an b'o ta ka taa n'o ye Saudiya dɔgɔtɔrɔso la ka t'o tigi furakɛ fɔ k'o gɛn alhamdulillah o de ye hɔrɔnya ye ayiwa o de ye adamadenya ye ala k'an bɛɛ sababa ma an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ an ka hakili to nin ladilikan ninnu na hiji wagati kɔni ma se dɛ ma hiji a bɛ labɛn de dɛ a bɛ labɛn de hiji bɛ labɛn san kelen hiji bɛ labɛn san fila hiji bɛ labɛn kalo saba kalo wɔɔrɔ ka kɔn hiji yɛrɛ tali ɲɛ mais ka sin ka mɔgɔw wele dɔrɔn ka na ayiwa karisa ayiwa ala ye nɔgɔya kɛ i ka maganta ala y'a latigɛ ayiwa i ka papier bɛɛ ɲɛnabɔra k'a sɔrɔ sini ye maganta ye walima sinikɛnɛ ye maganta ye a silamɛ o ma ɲi dɛ n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa Makan kan'a kɛ surprise ye i b'a su da la i bɛ mɔgɔ fana ɲini k'a d'a ma n'a ma kalan mɔgɔ min bɛ se k'a kalan i b'a fɔ a ye fana ka to ka taa formation fana la maison de hajiw la k'a ka labɛnw fana sabati e min fana b'a bila ka taa hiji i ka hinɛ a la fana i k'i hakili to a ka denbaya min a bɛ taa ka denbaya min to a kɔ musaka gɛlɛn minnu b'a kɔ n'i sera k'a ka juru dɔw fana n'i sera k'olu fana sara o bɛɛ bɛ hakili sigi n'o tɛ n'a fɔra mɔgɔ ye bila ka taa Makan ayiwa juru min yɛrɛ bɛ kan na o ka ca ka tɛmɛ Makan ta wari yɛrɛ kan i bɛ taa mun fɔ i kɔnɔ gannen don ala ne kɔni bɛna hiji karisa ka juru bɛ ne la dɛ silamɛw o tuma an ka hinɛ ɲɔgɔn na inna haza dinu matin fa awghil fihi bi rifqi a ko nin diinɛ ye nɔgɔya diinɛ de ye ne sera ka mɔgɔ kɔni bila ka taa Makan i kan k'i jija fana k'i hakili to a ka juruko la dɛ i k'i hakili to a ka denbaya fana la dɛ a ka baloko i k'i hakili to a ka agent de poche fana la dɛ o de bɛ baara dafa mɔgɔ kana ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la mɔgɔ dɔw bɛ n'olu kɔni ye billet tigɛ karisa ye ka ban dɔrɔn olu b'a fɔ k'a ka ko tɔ bɛɛ b'a yɛrɛ bolo i b'o mɔgɔ tɔw ye olu bɛ to yɔli la o mɔgɔ dɔw ye u bɛna taa Makan u yala k'a fɔ mɔgɔ ye karisa kɔni a ye billet tigɛ ne ye dɛ nka wari tɛ ne kun dɛ o tigilamɔgɔw bɛ bi delili la walima dɔw mana bɔ yan ka taa Makan yɛrɛ u bɛ taa kɛ delili yɛrɛ ye o ye mun hiji ye a silamɛw an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn makari n'i ye ɲinɛ kɔni dun i jija i k'a ku fana dun n'i ye mɔgɔ fana bila k'a bɛ taa Makan i k'i jija i k'a jɔ a jigi kɔrɔ hali bi k'a ka musaka caman bɛ yen fo k'a hakili sigi a yɛrɛ bɛ se ka bato kɛ cogoya min na n'a taara Makan n'a taara Madinɛ n'a taara Mina n'a taara Arafa a bɛ se k'o baara ninnu kɛ cogoya min na i k'i jija ayiwa k'a bila o sira ninnu kan o kuma an ka bi walanda a bɛ hinɛ de kɔfɔ hijiden i ka hinɛ i hijiden ɲɔgɔnw na i ka hinɛ i ni mɔgɔ minnu n'aw bɛ taa bɛn chambre kelen kɔnɔ n'aw bɛ bɛn so kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ chambre kelen kɔnɔ kuma dɔ la mɔgɔ fila a bɛ daminɛ o la
kuma dɔ la aw mɔgɔ 3 kuma dɔ la mɔgɔ 4 kuma dɔ la chambre yɛrɛ dɔw bɛ mɔgɔ 5 chambre yɛrɛ dɔw bɛ mɔgɔ 7 i b'a sɔrɔ n'a fɔra k'e ni aw mɔgɔ 7 ka taa se chambre kelen kɔnɔ a dɔw bɛ étage de b'u bolo villa dagabana de b'a dɔw bolo a dɔw yɛrɛ ka salon yɛrɛ o ye kabako ye dɛ n'i y'a ye e b'o to yen k'i ka villa to yen k'i ka étage to yen k'i ka salon kɔnɔna to yen e ni mɔgɔ bɛna taa si chambre kɔnɔ i tɛ mɔgɔ minnu jogo dɔn i t'u lahalaya dɔn o kuma n'i bɛ to o nation na o kuma e kan k'i préparer de nɔgɔya kama i ka hinɛ u la e b'a dɔn k'a fɔ ni magan tɛ e ni karisa tɛ si ɲɔgɔn ye i b'a dɔn ni magan tɛ e ni karisa wallahi aw tɛ so kelen sigibaga ye donc n'i miiri o la dɔrɔn ayiwa i bɛ sabali de n'i miiri o la i bɛ sabali de k'a dɔn k'a fɔ bi yɛrɛ alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala barikada maganta yɛrɛ an nɔgɔyara a hôtel ko nɔgɔyara a suma ko olu bɛɛ lajɛlen nɔgɔyara a funteni ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔyara n'o tɛ sahabaw ka wagati yɛrɛ la ni alakira ka wagati la sallallahu alaihi wasallam a kuma nɔgɔn dɛ siyɔrɔ kun tɛ yen n'i taara mina ninnu na bi kilimu bɛ mina a bɛ arafa a bɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ or que fɔlɔ o kun tɛ yen aw kun bɛ taa tile bilen de kɔrɔ donc n'i y'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ i bɛ limaniya sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka ko de ye o kuma a ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ayiwa chambre kɔnɔnaw la a ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'a bɛ tawafu la a ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'a bɛ Safa ani Marwa la a ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'a bɛ Mina tantanw jukɔrɔ n'a bɛ Arafa tantanw jukɔrɔ Muzdalifa yɛrɛ alisalamɛ Muzdalifa ye kabako ye dɛ an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ maa o maa ma taa magan an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana ayiwa magan ta kɛ an si ma kufan ye Ala k'an nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen an ka taa ye fɛn min bɛ yen nɔ an ka taa ye k'a dɔn k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka kabako o de bɛ magan Alahu subhanahu wa ta'ala ka kabako de bɛ Madinɛ o kuma silamɛ o kuma hijidenw a ka hakili to hinɛ la ani nɔgɔya ani yafa yanni i ka bɔ yan nɔ ka taa magan i k'i hakili to na i ka ninnu labɛn an bɛ Ala fo ka Ala barikada ayiwa an ka walanda a sigiyɔrɔma 2nan o ye wasiyatul imam alimami ka ladilikan o kuma ladilikan bɛ alimami bolo bi jumadonya in na k'a fara Alahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan kan ani alakira ka hadisa jɛlenw o ye n'an kumana fɛn min ka bi o de ye hinɛ ye arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka hadisa ya ko maa o maa bi hinɛ ala bi hinɛ la e ma ayal mɔgɔ min n'i kɛra fɔnisere mɔgɔ min n'i bi hinɛ i balimaw la mɔgɔ min bi hinɛ i sigiɲɔgɔnw na mɔgɔ min bi hinɛ fantanw na Alahu subhanahu wa ta'ala fana bɛ garisɛgɛ de suri kan i b'a fɔ ko sanji i b'a ye o tigilamɔgɔ hali ni ko bɛna sɔrɔ dɔ bɛ taa fɔ a ye joona ko karisa nin janfa in de labɛnnen don i kama walima nin ko in de labɛnnen don i kama o bɛ sɔrɔ mun fɛ e yɛrɛ bɛ hinɛ min kɛ maaw la ni maa o maa ka baara kɛra hinɛ de ye i bɛ hinɛ mɔgɔw la a ka gɛlɛn kojugu k'i sɔrɔ mɔgɔw ɲinɛ ma ala ta tɛmɛnen kɔni kɔfɛ mais n'i bɛ hinɛ maaw la wallahi ni ko b'i kun kan dɔ bɛ taa f'i ye i bɛ se ka kisi ka bɔ a ma cogoya min na silamɛw parce que Alahu sɔnna alakira o de fɔ alakira a ko maa o maa n'i bɛ hinɛ ala bɛ hinɛ i la a ko alisilamɛw an yɛrɛ dama an ka hinɛ ɲɔgɔn na an minnu bɛ dugukolo sanfɛ n'o kɛra masa min bɛ sanfɛ a bɛ hinɛ an na n'o tɛ bi hinɛ bɛ ka bɔ mɔgɔw dusukun na dɛ wallahi hinɛ bɛ ka bɔ balimaya la bi hinɛ bɛ ka bɔ sinjiya la hinɛ bɛ ka bɔ sigi la wallahi ala ni juguya fɛ ala ni hasidiya fɛ ala ni bɛnsɔngɔniya fɛ dɔw yɛrɛ b'u faso bila dɔw bɛ du bila dɔw ye dɔw bɛ quartier yɛrɛ bila dɔw ye dɔw yɛrɛ bɛ baarada bila a ka denbaya dahirimɛ bɛ baara in na dɛ a ka musaka bɛ baara in na mais ala ni juguya fɛ ani kana gɛlɛya fɛ dɛ a yɛrɛ bɛ se ka jɛ baara in kɔ pour que a ni bɛ se ka lafiya donc an b'a ɲini tiɲɛ yɛrɛ la Mali yɛrɛ mago bɛ yɔrɔ min na bi Mali mago bɛ hinɛ la dɛ o kuma nin b'an ka hiji walanda kɔnɔ n'o ye hinɛ ye o kuma an b'a ɲini maliyɛnw fɛ a ka hakili to alimami ka ladilikan don a ka hakili to ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na adamaden yɛrɛ bɛ se k'i mɔgɔ ɲɔgɔn k'a faga cogo di i bɛ se ka marifa ci a la cogo di i ni maa min ye bɛɛ kelen Alahu subhanahu wa ta'ala ko a y'an da an bɛɛ de ye adamaden kelen ye a ye mun k'i la a ye mun k'i la nin donna anw ka jamana in na kɔsa in na n'o tɛ wallahi Mali kun dɔnnen tɛ ni juguya Mali kun dɔnnen tɛ ni kana gɛlɛya ye o kuma an ka hakili to yɔrɔ ninnu na o kuma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kuma tariku kan alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ye ko minnu kɛ alikaba yanni kana se an ka wagati ma alikaba ye wagati min kɛ o de ye inna allaha lama khalaqal ma'a qabla al-ard an ka dɔn k'a fɔ ji n'o ye baji ye
ale ka kɔrɔ ni dugukolo ye. Ala ye ji de da fɔlɔ yan'a ka dugukolo da ni san 2000 ye. Kana zalika albaytu zubdatan bayda ala wajhi alma'i. O y'a sɔrɔ alikaba a kan ka ji jɛmanlama kun don, a kun bɛ ji sanfɛ. O y'a sɔrɔ dugukolo ma da. Asilamɛw, alikaba an ka dɔn alikaba ka kɔrɔ ni dugukolo ye. Alikaba min filɛ nin ye a ka kɔrɔ ni dugukolo ye, a kan ka ji jɛman kun dalen bɛ baji sanfɛ. Kuma na n'u nana dugukolo bɔgɔ nɔni ne ka dugukolo fɛnsɛ, ne ka dugukolo bamba kuma min na, Allah subhanahu wa ta'ala sɔrɔla ka mɛlɛkɛw bila, sɔrɔla ka na alikaba sigi. O kuma an fa Adama nani dugukolo sanfɛ ni ɲɛnɛfin y'a minɛ, n'o ye Ala kosuma ɲɛnɛfin ye, Allah sɔrɔla ka mɛlɛkɛw u jiginna ni Beitul Ma'mur ye. O y'a sɔrɔ dilannen don ayiwa jama na n'o ye yakutatul hamra ye. Da 2 b'a la min zabarjati al-khadra, da 1 bɛ kɔrɔn fɛ, da 1 bɛ tilebi fɛ. O de nana bila kan ka ji jɛman in nɔ la. O kuma an fa Adama san o san ale tun bɛ bɔ a sen na, ale jiginna Indi jamana de kan, a kun bɛna Maka, a kun bɛna hiji kɛ alisilamɛw. A kuma dɔɔni an bɛ tariku f'aw ye, alikaba yɛrɛ a bɛ cogoya min na, i n'a fɔ an y'a f'aw ye, alikaba ye jɔko 10 de kɛ. A y'o jɔko 10 min kɛ, minnu ye alikaba jɔ an da ser'o ma, mɛlɛkɛw b'a la, Adama b'a la, Sisa b'a la, Nabila Ibrahima b'a la, Kusei b'a la, Kureshi b'a la, Jurhumu b'a la, Amalikaw b'a la, Abdullahi ibn Zubair o b'a la, ani Hajjaju ibn Yusuf Sakafi. Alikaba b'o de ka jɔli la bi alisilamɛw. Mama ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka hiji nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'an bɛɛ ɲɛ da alikaba kan. Safa ani Marwa Ala k'a tagama, Ala k'a nɔgɔya n ye. Mina tile 3 sigi Ala k'a nɔgɔya. Arafa tile 1 Ala k'a nɔgɔya. Mina su 1 si Ala k'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka bato minɛ. An bɛ lamɛnnibaga bɛɛ lajɛlen fo. Nef TV k'a ta directeur la sanfɛ fo kana bila dugumamɔgɔ la. Cameraman an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada, ka dugawu kɛ ayiwa télé in yɛrɛ Ala ka barika don a la. O kuma an b'an ka foli lase ayiwa an baarakɛɲɔgɔnw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka agence yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Madame Gite Aja Salimata Jara, an b'a fo k'a barikada, an b'a denw fo an b'u barikada, n'o ye Baro ye an ko a ma ko biye, ale de b'an ka kow ɲɛnabɔ kabini an bɛ Mali la fo ka taa Maka, muassasaw la an ka administration koɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a bolo. Musokɔrɔba yɛrɛ n'o ye Aja Salimata Jara ye, a yɛrɛ cɛsirilen don, ani nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na, ani farifoni bɛ ɲɔgɔn na. A bɛ hijidenw kunbɛn cogo ɲuman na, a hakili bɛ hijidenw u ka siyɔrɔ la, a bɛ hôtel ɲuman ɲini an ye, a bɛ dayɔrɔ ɲuman dilan ɲɛnɛmaw, a b'olu ɲini an ye. Hôtel minnu n'a ɲɛgɛnw saniyalen don, a b'i cɛsiri nin bɛɛ lajɛlen na. An ka dumuni ko fana b'o cogoya la, dumuni tɛ na retard la. Dumuni kuma o kuma ni hijidenw labɛnna dumuni ko la, o b'a sɔrɔ dumuni labɛnnen don. O kuma an b'an balimamuso yan n'an ba ye, an b'a fo la k'a barikada o la. An b'an ka malimatu fana fɔ n'o ye Adama Tarawele, Madame Silla, fo y'a fɔ Tomukɔrɔbugu. Ani nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na, ani farifoni bɛ ɲɔgɔn na. A cɛsirilen don. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sini kɛnɛya d'a ma. Imam Abubakar Kale an b'a fo. Mohamed Awfu Silla an b'a fo, fo y'a fɔ Korofina Nord. Bakaramɔgɔ Silla, Mohamed Diallo, Sufi Mohamed Tarawele, Papa Konate, Alassane, an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen barikada, ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ an ka sheku yɛrɛ fana fo yan n'o sheku Lasana Kane, fo y'a fɔ Segu, an b'a fɔ a n'a ka kalanden bɛɛ lajɛlen, Sheku Bashaka a n'a ka khalifaw, a n'a ka mukaddamu, a n'a ka représentant bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Kadiriya président b'a yɛrɛ an b'a fana fo n'o ye colonel Mohamed Tarawele, ani ayiwa an balimakɛ n'o ye Seydou Baye, ani Vieux Tarawele an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen barikada. Ninnu bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don an ka agence in na n'o ye Nurul Huda ye. O kuma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada, ka sanfili cɛ ni muso ani denmisɛnnin ni maakɔrɔba k'u bɛɛ lajɛlen fo, k'an balimamuso yɛrɛ fo n'o ye Aja Saminɛ Koyita, ani Aja Selikɛnɛ, ani an kɔrɔkɛ yɛrɛ n'o ye Sheikh Kader Jakite, an b'a fo k'a barikada n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. An bɛ dugawu k'u ye Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen, Ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen sutura, Ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnaja. Bijahil Mustafa sallallahu Muhammad. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك.